aw minnu tɛ sɛgɛn ka to k'an lajɛ sanga ni wagati bɛɛ lajɛlen la aw ni yantuma aw bisimila Mifa production ani Ondu Tele ka dɔgɔkun kunnafoni di kɛnɛ kan an bɛ utukalo tile 21 na san 2022 an ka kunnafoni kun fɔlɔ an bɛ o daminɛ diɲɛ seleke naani tɔnba n'an b'a fɔ ma ko Nations Unies utukalo tile 15 san 2022 an ka jamana kɔkan ko ministre Ablaye Diop ale ye jalakili sɛbɛn don Faransi kama Nations Unies fanfɛla la ko sababuya kɛ ko olu de ye mɔgɔ ye minnu bɛ ka banbagaciw ka olu dɛmɛ ko k'an ka jamana tenitigilakaw ka olu kɛlɛ wa fana ko dalu jɔnjɔn bɛ u bolo min bɛ se ka nin kuma in ko k'a sɛbɛntiya ko sabula bingaliwale min kɛra k'an ka jamana tenitigilakaw sɛgɛrɛ ni o kɛra Tesit mara la ko Faransi de ye dɛmɛ don bingalikɛla ninnu fan fɛ ni ka kunnafoni di u ma ani fana ko ka tila ka maramafɛnw ta k'o di ni o bɛ kuma marifa ani marifakisɛ k'o ta k'o di o tɛmɛnen kɔfɛ fana ko Faransi fana k'a ka pankuru k'o bɛ to ka yala Mali kɔnɔ ko ka sɔrɔ yamaruya jɔnjɔn sɛbɛn tɛ u bolo narigile ni dɔw b'a fɔ ale ma ko shisha ni o ye minfɛn jugu ye utukalo tile 15 san 2022 an ka jamana ɲɛmɔgɔw olu ye hakili falen kɛ o ko la arrêté ministériel dɔ bɔra min bɔra ministiriso 6 hakɛya la ka shisha ka mili dabila an fɛ Mali la o ministiriso o bɛ kuma sariya ministri lakana kɛnɛya jako ani sifilakaw olu ka ministiriso ani sɔrɔ ni musaka olu ye arrêté bɔ o arrêté in kɔnɔna na a yirala k'a fɔ ko sariya sen 3 o kɔnɔna na ko mɔgɔ minnu bɛ yen ni olu yera ko ka shisha dilan Mali la walima minnu bɛ yen fana ni olu b'a bɔ jamana wɛrɛ la ka na Mali kɔnɔ ko olu bɛ tile 1 fo ka taa se tile 10 kaso k'olu bɛ o de kɛ wa k'u kan ka amani mun sara k'o bɛ taga bɛn 60 fo ka taa se 7,000 ani dɔ ma wa mɔgɔ minnu yɛrɛ fana bɛ yen nɔ ni olu bɛ k'a min walima n'a yera olu tɛgɛ kɔnɔ fana ani minnu bɛ k'a feere k'olu bɛ tile 1 tile 10 fo ka taa se tile 10 kaso k'u bɛ o kɛ k'u kan ka amani mun sara k'o bɛ taga bɛn 60 fo ka taa se 2,000 o hakɛya ma ani fana ko club bɛ mɔgɔ minnu bolo walima ni shisha bɛ mɔgɔ minnu bolo magasin kɔnɔna na ko kalo 6 de dilen don olu ma olu ka se k'a baara ko k'a dabila Janginɛbugu ale ni Farada a bɛ san caman bɔ olu ka pont yɔrɔ la o kun tiɲɛnen don min yɛrɛ kun bɛ ka kɛ sababu ye mɔgɔ kun tɛ se ka tɛmɛ ka ɲɛ nɔgɔya la o senfɛ o sifilakaw olu kun farala ɲɔgɔn kan ka taa se an ka jamana ministiriso dɔw ma ka dɛmɛ don u ye nka u ma se ka ɲɛ sɔrɔ o kɔnɔna na u taara se opérateur économique ba dɔ ma ni a bɛ fɔ o ma ko Madu Jara ko ka se ka dɛmɛ don u ye ale m'a kun bɔ a kɔrɔ juin kalo tile 11 san 2022 o y'a baara kun fɔlɔ ka o daminɛ k'a ye musaka minnu don a ko la k'o tagara bɛn sefa wari miliyɔn 23 hakɛya la a baara ninnu o inauguration o yɛrɛ kɛra utukalo tile 13 la san 2022 Thierno Umar As Diallo ni ale kun ye an ka jamana diinɛ ministiri kɔrɔ ye Ibrahim Boubacar Keita o ka fanga wagati la jalakili sɛbɛn kun donna ale kama ale kun bɛ kaso la kabini décembre kalo tile 31 san 2021 bibi na k'a bilala liberté provisoire la ni o kɛra kabini utukalo tile 17 ko sababuya kɛ ko a fari man di a la a bilala liberté provisoire la ko ɲɔni a ka kiri yɛrɛ tigɛdon cɛ utukalo tile 14 san 2022 Gawo marala ye sifilakaw o ni société civile olu mɔgɔw caman u bɔra iko kɔnɔkulu ka yala Gawo dugu kɔnɔna na ko sababuya kɛ force Barkan ani Takuba ko ka taa ka bɔ u sigiyɔrɔ la ko sabula ko kabine ni mɔgɔ kofɔlen ninnu nana ko bingali ko cayara u ka sigida la min yɛrɛ kɛra sababu ye ko sifilakaw caman u ka civil ani an ka jamana tenitigilakaw k'olu caman bɔnɛna u ni na o senfɛ u ye tile 3 de di ni mɔgɔ kofɔlen ninnu ma ko ka taa ka yɔrɔ in bila o kɔnɔna na u tilala ka kangari gɛlɛn gosi fana MINUSMA mɔgɔw ye ko olu kana dɛmɛ don force Barkan mɔgɔw ye Mali dugukolo kan ani fana u tilala k'a ɲini an ka jamana ɲɛmɔgɔw fana fɛ ko MINUSMA mɔgɔw jɔyɔrɔ ye min ye an ka jamana kɔnɔ ko ka perepere latigɛ kɛ u kan ani fana u tilala ka laɲini filanan min kɛ an ka jamana marabagaw fɛ o de ye ko ka sɛbɛn don Faransi kama ko sabula bingaliwale min kɛra Tesit ale ni Mali yɔrɔ caman na ko Faransi de kɛra mɔgɔ ye ni o sababu bɔra olu la Farafina tɔn ɲɛmɔgɔba n'an b'a fɔ o ma ko l'Union africaine ale ɲɛmɔgɔ ni o ye Macky Sall utukalo tile 15 san 2022 ale nana Mali la ani an ka jamana marabagaw ani u kumana bakuruba la u ka kuma kun bɛ fɛn min kan o de ye Mali ale ni Senegal olu ka jɛ o bɛ se ka sinsin cogoya min na ani fana Ivoirien ka mɔgɔ 49 minnu nana an fɛ Mali la kabini juillet kalo tile 10 san 2022 u da sera o ma tilala ka foli balase fana an ka camancɛ fanga mɔgɔw olu ka baaraw tagaboloya la
banamba ale ni kurukuru ni ɲɔgɔn cɛ min ye bingalikɛlaw ye olu tagara sira da mɔgɔ ɲɛ ni o kɛra utukalo tile 14 san 2022 u ye mɔgɔw bololafɛn caman ka o minɛ u la ani fana ko wari fana ko o minɛna ko min bɛ taga bɛn sefa wari miliyɔn 10 hakɛya la. hali bi bingalikɛlaw u tagara sira da mɔgɔ ɲɛ buguni sira fana na k'u ka mɔgɔw bololaminɛw caman ko ka o minɛ min bɛ kuma telefoniw ni fɛn wɛrɛw fana kan. utukalo tile 8 san 2022 nɛgɛ ɲɛ 19 o wagati la ni o kɛra Kayi mara la premier pont sanfɛla la cɛ dɔ tun bɛ min tun bɛ taa ni ka sigi la o senfɛ mɔgɔw tun y'a jateminɛ k'a mɛna taa ni ka sigi la ko ni sigana kun donnen don a ka ko la olu ye weleli lase u ka 2e arrondissement mɔgɔ ma o y'a sɔrɔ olu yɛrɛ tun bɛ patrouille la a yɔrɔ fanfɛla la tenitigiw kɛlen k'a minɛ point sanfɛ o ye ɲininkali kɛ a la ko n'a sɔrɔ ko ni sɛbɛn kun bɛ a bolo nka cɛ kun ye galon tigɛ k'a fɔ ko sɛbɛn kun tɛ a bolo o kɛlen k'a ka minɛnw kɔnɔna lajɛ o tagara bɔ sɛbɛn caman kan cɛ ka minɛnw kɔnɔna na ni o dɔ bɛ kuma passeport kan ani tenitigilakaw olu ka pièce d'identité dɔ kun bɛ a bolo ani permis de conduire ni o kun ye militaire ta ye n'o ye nigérian ta ye o fana kun bɛ a bolo a ka pièce k'a yirala k'a fɔ k'a ka spécialisation ko kun ye ko spécialité ko infanterie de première classe k'a ka numéro d'immatricule ko ye 96 140 cɛ in yɛrɛ tɔgɔ ko Zakaria Yakuba o tɛmɛnen kɔfɛ ko pièce d'identité wɛrɛ tilala ka ye a bolo ko min sɔrɔla Nations Unies mɔgɔw fɛ ni o kɛra k'a to Côte d'Ivoire jamana kan o fana numéro d'immatricule ko de ye 26 322 ko o kun bɛ a bolo ani olu tɛmɛnen kɔfɛ u ye téléphone ani nafolo dɔ k'o ye a ka minɛnw kɔnɔ. an lamɛnbaga ni an lajɛbagaw bɛɛ lajɛlen an sera ka kunnafoni minnu sɔrɔ ka o yira aw la o kɛra nin an bɛ foli balase aw bɛɛ lajɛlen ma an b'a fɔ a k'an bɛ o la sanga wagati wɛrɛ ni ala ka jɛ ye.